Anga wale nyuma wale be kanyeshin awmo Mali kono ani Mali ko kan haw minnu be ni mayna keme ka nyamada kanyeshin jabaranu ma wala safa mu yabise ka soro aw fe Sheri Fla TV mananga kuna fonina memena wala wala lika aw ye Mali kunga ani jenfa wara kunga ma fa ngoni ap masele bakuruba kuna foni e kelembe ude Mali sila madina nyama ka fara nyonga je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama silamaya demeto ansaru nyajo yoro asayeda Sheriff Ousmane Madana Haidara itamake kanyeshin siga so marama kerengere nyana kapala tama kunde do wara ye El Haji Burama Sanogo ye misiri jo ala barakala mi Musa ka beti jo sheba wari million ngeme nani nanenga tokoda ko Masjidel Nur noro misiri okurubu ngarila ka bene jumado abril ka lotle mo wani zegi banife bamananga kuna foni na pambawe nundi swani minu mi wala wala awiye au dangana Asayeda Sheriff Ousmane Madana Haidara Mali sila madina nyama ka fara nyonga je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama do silamaya demeto ansaru nyajo yoro do ayeta make kanyeshin siga so mara matama minna alamusa avril kalot le muga ani wolonvla gerengere nyana dugu memi wele ko kapala ala sona El Haji Burama Sanogo sira ka misiri do jo misiri me Musa katari jo shefa wari million geme nanina ninga tokoda ko Masjidel Nur oye noro misiri ye kasoro ka wele bla banimo habise kata kurbu ngari chuko mi karamo Haidara aduna kapala ka ufe naganya tani woro wati u kapala ani alamini bora ka karamo Haidara ni atamanyo bismillah ami awladonia ka fo Masjidel Nur ni oye noro misiri ye kapala kono mi njora El Haji Sanogo fe kuna fono nye ajira kafo ajome kene bonyaminga oye 33/26 ye otemene ko fe ma bakile selamaula habise ki joni odeye selila akono karamugo kuna fono ya ajira kafo minye avril kalotle muga ani wolonvla mamina ne karamugo Haidara duna kapala kono ya bonyamasegi olu kera kanyeshi amo juma avril kalotle muga ani segi usorola ka mesire ngurubo ngari saraba mimbi lo dala ne obitike ukama ko coupure symbolique riba aya aye o boloda juma folo mi zelila misiri ngono karamo Haidara ye jiedi a Sheikh Abu Jafar Jabatemo aka kutuba yelani mawye kaselini mawye asayeda Sheriff Ousmane Madana Haidara akatama inzebe kapala kono aye akani sodia jira ninga wale nyuma no woleke kanyeshin El Haji Burama Sanogo mo hakilina minana ala kaseka ala ka sojo anzera ka flafla soro ka bo karamo Haidara ka dandigalula abise ka minu la soro sisa na daira ala na kabe mama na kene sabaya bolo kene mi kene ko do na mi ya ko wordo misri la na worka di na to ngama mi ta ta ko aha ara ka so do nai na ko ti ga ma fu je to wa baraka hadith sallallahu alaihi wasallam na من بنى لله مسجدا بنى الله له في الجنة قصورا ودما وما يسجو عليه جينا هل نشكره كافوني على قصوري ويكا سجا على بسانا فوتواتي يعني جنافا من أبراما أيدي مبارك ويميجي أكان لفو Akenyon, ana temenyon, ana ka famille, ana ka kranion, ambufu. Amata misiri da yelima. Aye sojo alaye. Mɔgɔw bɛ se ka kalan yɔrɔ min na silamɛya yɛrɛ baara fɔlɔ kɛra ikra ko kalan mana a ye bɛdɛrisa jɔ mɔgɔw bɛ kalan ko kɔnɔ ka ala ka diinɛ dɔn o ye jɔyɔrɔ ye lahara dan t'o la o ko tɛmɛnen kɔ an ye a ka dɔgɔtɔrɔso fiyɛri fɔlɔ da n'a fɔra dɔgɔtɔrɔso ayiwa silamɛ tɔgɔ ma fɔ o la kafiri tɔgɔ ma fɔ o tɔgɔ ye ko banabaatɔ mana banabaatɔ bɛɛ bɛ furakɛ yɔrɔ min na a ye koba kɛ dɛ wallahi jango ka jamana na yan fɛn min ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ yan a belebeleba dɔ ye furakɛli yɔrɔ ko ye alors ni mɔgɔ sɔrɔla jamanadenw na silamɛw la min ko ale bɛ so dɔ jɔ ka kɛ jɔnw furakɛ yɔrɔ ye a tigi a ye baaraba daminɛ wallahi kɛlɛ don an bɛ y'a kɛnɛ kan siga tɛ n kan sabu nin bɛɛ bɛ an b'a fɔ a ye ba k'a cɛsiri foyi ma to diɲɛ na ɲumankɛ kɔ i mana min kɛ i b'o de sɔrɔ yen n'i y'a mɛn ko silamɛ silamɛ ka kan ka bɛɛ da ɲumanya de la ɲumanya tɛ a se bɛ ɲɛ dama ye
c'est-à-dire bɛɛ se ko de don arabu b'a fɔ ten faqidu shay'in la yu'ti fɛn min tɛ maa bolo i se k'o di maa ma nka Burama bɛɛ kan k'a ladege ladegeli tɛ i ka dɔgɔtɔrɔso jɔ walima ka misiri jɔ ladegeli ye hali n'i sera ka mɔni bɔ sira kan hali n'i sera ka kabakuru bɔ sira kan hali n'i sera ka sira dingɛ dɔ gere mɔgɔw ka se ka tɛmɛ nin bɛɛ ye sadakatu jariyaw de ye sadakati minnu hali yɛrɛ salen kɔ fo ka taa diɲɛ wuli i b'a baraji sɔrɔ. Ne ŋunye Asayida Sherif Ousmane Madana Haidara ka Sigaso Tama kapala kɔnɔ ka bɛn ni misiri kurubo ngarali ye an sera ka dakuruɲɛ fila minnu sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ ninnu de don. O tɛmɛnen kɔfɛ Asayida Sherif Ousmane Madana Haidara an ka cɛfini taba minnu ni olu bɛ Sigaso olu ye wulikajɔ kɛ ka se a mɔ a bɛ se ka dugawu kɛ u ye cogo min. Karamɔgɔ Haidara a ye dugawu kɛ an ka wolomasiri tabaw ye min bɛ se ka to hali bi baara a bɛ se ka nɔgɔya u bolo fasojɔ baara min ni o b'o o la su ani tile dugujɛ ko 20 da ka se ka maliden ni a bololamina lakana a ye o dugawu don kɛ an ka lakana tigilamaw ye nin kun ye Sikaso jaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sigida 5nan ni o ye commune 5 ye olu kɔnɔ bɔla dɔ bolodalen dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baara min ni o ɲɛsinnen don yiriwa nasira ma nka n'a fɔra yiriwa bɛsɛya baaraw k'o don bala sigida 5nan na commune 5 min bɛ se k'a to sigida kinw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya baaraw n'u donna kin min na o ye Bako Jikɔrɔni ye ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 27 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina don min sigilen don sen kan min bɛ se ka to sigidaw olu bɛ se ka jɛya kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kɛnɛ in ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 27 ye minisiri min ni o ɲɛsin bɛ mara cɛman boli ma o kun bɛ kɛnɛ kan an ka maa minnu kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la o ye Bukari Tarawele ani Samba Tarawele. Ni baara ɲuman in hakilina sɔrɔla Bako Jikɔrɔni denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ani mairie ka bolo di ɲɔgɔn ma nasira la. Baara in yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min na sa o ye cogoya min na Bako Jikɔrɔni dugukɔrɔ bɛ se ka jibɔn sira sɔrɔ ka ɲɛ ka se ka pavé da sirabaw la ani yelen ka yakubaya carré kɔnɔnaw la. Bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye phase 2nan ye parce que degun waati min na projet min na an ye taara Jikɔrɔni secteur bɛɛ yala hɛrɛma kɔnɔ de kun degunnen bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que ji fɛn fɛn mana fɔ Golf ni ACI la a bɛɛ bɛ laban hɛrɛma kɔnɔ donc ji ko yɔrɔ aménagement ko bɛ yen donc tubabu ko tiɲɛ la u b'u ŋaniya siri ka fara hɛrɛma kɔnɔ kaw kan donc o de nana ni pavage dallage ani ka caniveau kɛ ani ka éclairage public kɛ u tɛ d'aw ma lavoir minɛnko yɔrɔ ani ɲɛgɛnw ani puisard a bɛ labɛn du bɛɛ kelen kelen kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ walasa nɔgɔ kisɛ kelen kana ye hɛrɛma kɔnɔ tugun. Mairie yɛrɛ ka fɔ la sa baara in tɛna dan Bako Jikɔrɔni dɔrɔn ma a bɛna yakubaya commune 5 quartier kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Bi baara in projet in n'an nana k'a lancer a bɛ Bako Jikɔrɔni mais précisément a bɛ hɛrɛma kɔnɔ de kan munna hɛrɛma kɔnɔ mɔgɔ caman tɛna faamu bɛɛ bɛ hɛrɛma kɔnɔ gɛlɛya dɔ jiko la ni samiya ji fɔlɔ binna dɔrɔn i b'a sɔrɔ sira caman bɛ yen nɔ mɔgɔ se ka taa mun na tellement que ji bɛ jɔ ala a bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ donc an ye projet in kɛrɛnkɛrɛnya pour que ka o jinɔgɔ mun bɛ to mɔgɔw senkɔrɔ samiya na ka se ka o fara ɲɔgɔn kan u ka taa caniveau fɛ wuluwuludingɛw fɛ o ka se ka taa o fɛ n'o bɔra yen ka siraw cɛ ɲa pour que mɔgɔw bɛ se ka boli u kan cogoya ma donc siraw bɛ dilan dalle bɛ kɛ dɔw la pavé bɛ kɛ dɔw la mais n'i ye sira dilan i ma tila sufɛ ni dibi bɛ yen awa sira boli man di donc a sira dama dama fana éclairage public bɛna k'o kan. K'a fɔ kɛnɛ in ka sa min ye dɛmɛjɛjɛkulu caman kun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ faransikɛw ka dɛmɛɲɔgɔn bolofara minnu bɛ yen nɔ ka fara minisiri min fana ɲɛsilen bɛ mara cɛmɛbɔli ma ka fara maaba caman kan ɲɛnajɛ in a kun cɛra ni kulonika yɛlɛ ye an ka dɔnkilidalanganaw fɛ. Segu mara la barawle cercle la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moribugukaw fɛ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani dɛmɛnikɛ jakulu min wele ko Croix Rouge olu ye baara dɔ n'u don
nin ye a tako fɔlɔ ye baara minnu donnen don o ye denmisɛnninw ka baloko juguya malnutrition a bɛ se ka kɛlɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka lajɛ ka ba don an yɛrɛw ka jamana sɛnɛfɛn minnu bɛ an bolo ni olu kɛfɛnw njayalen walikelen u sogin-soginnen bɛ se ka kɛ sababu ye ka balokisɛ nafamaw lase den ma min bɛ se ka to den yɛrɛ a lamɔcogo bɛ se ka ɲɛ a ka balo nasiraw kan o baaraw de sigira sen kan Moribugukaw fɛ yen nɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sirifila TV jabarani tɔgɔla Tata Ture ni Baba Keita don u ye min sɔrɔ filɛ. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bolo dara ka ɲɛsin baloko ɲuman ma a laɲini kun ye ka yirali kɛ mɔgɔw la Kurawuruzi ka baarakɛla minnu sigilen don an ka jamana togodaw la k'olu ka wulikajɔ yira ka ɲɛsin baloko juguya kunbɛli ma ka aw ladɔnniya ka fɔ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan ladilikan caman o dira ka ɲɛsin baloko juguya kunbɛnni ma wa a kɛnɛ kan u ye ba don an ka sɛnɛkɛfɛnw labaarali ma fo ka taa se waleya minnu n'olu kan ka matarafa walasa ka baloko juguya kɛlɛ i n'a fɔ u ka thème kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye ka ba don an ka sɛnɛkɛfɛnw na walasa ka baloko juguya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Baloko juguya ye a b'i n'a fɔ bana tɔw mais baloko juguya bɛ na ni jɔsen dɔ de ye bari n'i ye a jate minɛ denmisɛnninw bi ka sita denmisɛnnin b'a ta san fu ka se fo san 5 la an y'a jate minɛ k'a fɔ baloko juguya ka jugu olu de ma kosɛbɛ ani muso kɔnɔma wala muso minnu garisɛgɛ jiginna baloko juguya bi dankari olu de la kosɛbɛ ɲɛnɛmaya la donc baloko juguya yɛrɛ bi na sira caman fɛ a bɛ se ka kɛ den dɔ bɛ yen a bɛ seere a ba b'a dabɔ ka sɔrɔ a dabɔ kuma ma se den dɔ yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ sumaya mana juguya a la cogoya dɔ la a bɛ ban dumuni na n'a banna dumuni la ba bɛ funteni minnu k'a kɔrɔ o bɛ na ni baloko juguya ye o sira fɛ o fana kɔfɛ den minnu bɛ yen n'u ka bolociw ma dafa a ka ca Ala fɛ kɔnɔbolibanaw bɛ yen n'u olu cunna den kan o la a bɛ se ka den lafo fo ka na ni baloko juguya ye a telima a n'a kɔlɔlɔma ye. Baloko juguya ye mun ye fɔlɔ ni adamaden i mago bɛ balo nafama min na n'o dɛsɛra farikolo la ou bien n'o cayara farikolo la o de ye baloko juguya ye donc baloko juguya bɛ yen a ka ca ni an ko ɲanzanfari ni bonyana kosɛbɛ o ye baloko juguya dɔ ye mais baloko juguya dɔ fana bɛ yen n'o ye dɛsɛ ye c'est-à-dire fari mako bɛ dumuni nafaw min na n'o dɛsɛra farikolo la o de bɛ na ni baloko juguya ye. Baloko juguya a man ɲi a bɛ dankari hadamaden na a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni bana caman ye banamisɛn caman ye. Ka aw ladɔnniya ka fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bolo dara Moribugu tura la a kɛra sababu ɲuman ye ka togodalamɔgɔw caman fara ɲɔgɔn kan olu kɛrɛfɛ faamalamɔgɔw caman kun b'a kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan baloko ɲumanya sabatili kadara kɔnɔ nin hakilina min filɛ nin n'a bɔra Croix-Rouge malienne yɔrɔ la dugu faamaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara n'a waleya ye ani mɔgɔba wɛrɛ minnu kun b'a kɛnɛ kan wa lajɛrɛ in kɛra sababu ɲuman ye ka togodalamɔgɔw bila ɲɔgɔn dan na ka ɲɛsin baloko ɲumanya tobili kɛcogow ma bangebaa minnu n'olu kɛra sababu ɲuman ye k'u denw nadon ka se ka baloko juguya kɛlɛ ka bɔ u kan u y'olu yira jama la nin kɛnɛ in kan. A ye dɛmɛ min se ne ka mara ma dɛmɛ ka ca parce que denmisɛn caman bɛ ne ka mara kɔnɔ bi ne kɔni a tɛ maa bolo a bɛ Ala de bolo mais an m'a fɔ olu ni kisili Ala y'a sababu dɔ don Croix-Rouge ka baara la ka kɛ ni u bɛ denw dɛmɛni min kɛ ni tigadɛgɛni ye ani b'u dɛmɛni min kɛ ni wurumugu ye ka se ka denbaw dege balo dilancogo la ka di denmisɛnninw ma ani ka denbaw dege saniya yɛrɛ kɛcogo la o sababu kama den caman bɛ ne ka mara kɔnɔ bi o kɛnɛya sababu Ala ye o don Croix-Rouge la donc o y'a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye u ye baara caman kɛ n ka mara kɔnɔ yan hali jardin d'enfant u y'o kɛ ne ka commune kɔnɔ. Malnutrition kɛlɛ ko Croix-Rouge ye baara ba k'a la an bɛ fɛn mun na an bɛ désengagement la sisan donc a fɔra ko désengagement ye mun ye ko anw bɛna baara jɔ Croix-Rouge mɔgɔw bɛ baara jɔ o kɔrɔ tɛ a baara bɛ dan sira la parce que a tɔ an b'a to village CVS ni SESCOM ni a tɔ de bolo baara bɛ olu de bolo an kɔni bɛ dugawu mun kɛ yaasa pour que a ko ka taa ɲɛ cogoya min na o kɔrɔ tɛ Croix-Rouge taara et que baara banna an bɛ duwawuba de kɛ yaasa baara in bɛ continuer cogoya min na denmisɛnninw ka balofɛnkɛ kɛlɛ a bɛ taa ɲɛ cogoya min na an b'o de deli Ala fɛ. Moribugu tura dugu ka fara Gwendo kan Bagimba fo ka taa se Kurale ma olu y'u ka dumuni tobi togow yira kɛnɛ kan a n'a baara kɛcogo ɲuman nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni donbolo dili ye nin dugu kofɔlen mɔgɔw ma ani bangebaa minnu n'olu ye san sɔrɔ u denw ladonko ɲuman na ka baloko juguya kɛlɛ ka bɔ u kan ka sɔrɔ ka laban ni ɲɔgɔlɔn bɔli ye.
O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal faaba la Dakar Cadi jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ka kiiri min jalatigɛ laban bɔra ka bi ka jira k'a fɔ kunfɔlɔ ye fɛn min bɔ jalatigɛli la kiiri kunfɔlɔ ni o ye si ka so ye perpétuité prison à vie ko o kelen maminɛnen bi to barisabu ka da kan ko a ka fanga ban kuma ko a ye maaw fa cogo juguyaw kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa ba 40 ɲɔgɔn na de bɔnɛna ani na Cadi jamanadenw na Hissène Habré yɛrɛ ye jamana mara san 1982 ka taa se san 1990 décimo a ka sɔrɔ ka gɛn ka bɔ fanga na ni ka taa yɛrɛ kalifa Sénégal jamana kɔnɔ nka Macky Sall nani o kɔni ye farafinna tɔnba Union africaine magɛn ka se ka kiiri in sigi sen nka an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kiiri kɔni jalatigɛra bi nka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔnɛna u ni na u somɔgɔw ɲɛji cɛla ni u kama ko indemnisation nafolomugu min kan ka di u ma tɔrɔmɔɲɔn ye sɛfa wari miliyari 82 don o bɛ sɔrɔ cogo min na o kɔnɔ gwa kɔni bɛɛ lajɛlen la o de kosɔn adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu minnu kun bɛ kama bɔnɛnen u ni na olu kɔkɔrɔma don olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ bi u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se farafinna tɔnba Union africaine de mɔ barisabu ka da ka bilankɔrɔ so dɔ dayɛlɛ la u k'a ma ko fɔn o fɔn in dɔrɔmɛ kelen o tɛ o kɔnɔ o kumana ko a bɛ ɲini farafinna tɔnba Union africaine de fɛ sa n'a ma ɲa k'a fɔ kiiri in yɛrɛ kun bɛ ale de ka bolo kan a ka lajɛ a ka wuli ka jɔ kɛ Hissène Habré jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o y'a sɔrɔla nafolomafɛn bɛɛ bolo diɲɛ fan o fan fɛ walikelen nafolomugu yɛrɛ bɛɛ bolo diɲɛ warisogoba o warisoba la o ka lajɛ k'o minɛ ni k'o kundo walasa maa minnu dɔɲɔna olu ɲɛji cɛla bɛ se ka kɛ o tɔrɔmɔɲɔ ye cogo min o fɛnɛ wulikajɔ bɛɛ fɛ ka daminɛ. Égypte jamana kɔnɔ chrétien ɲɛmaaba Papa François ale ye taama kɛ ka ɲɛsin Misira jamana ma ka bɛn ni juma avril kalo tile 28 ye nka labɛn kɔni sabati bɛ Égypte ma ɲɛmaaw fɛ lakanako ta fan fɛ barisabu ka da kan nin kalo in yɛrɛ daminɛ na chrétien siya min bɛ Misira jamana kɔnɔ u k'u ma ko coptiw olu ye chrétienw ye minnu y'a jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ye Nabila Musa de la aya o copti ninnu attentat min ye aya foromaraniw ye o donna u ka batokɛ yɔrɔw la kalo in yɛrɛ daminɛ na ni ka maa caman bɔnɛ ani na nka o n'a ta bɛɛ Papa François tuma min na ni ko in kɛra kalo daminɛ na a y'a jira k'a fɔ taama min bɛ kɛ ka ɲɛsin Misira jamana mɔ ni attentat in t'a to a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa taama in fɛnɛ senfɛ Papa François chrétien ɲɛmaaba ani Misira jamana kɔnɔ misiriba min bɛ yen ni o ye Al Azhar ye aya o ɲɛma ani o bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɛ barisabu ka da ka Vatican ani Al Azhar ni ɲɔgɔn cɛ chrétienya ɲɛmaya so ani Misira jamana Al Azhar ni ɲɔgɔn cɛ fari falen don ka sabu kɛ san 2006 maa min kun bɛ ɲɛmaya la chrétien diinɛ binaku kan ni o ye Benoît XVI ye ale ye dantigɛli dɔ kɛ min ma taa Al Azhar ma ɲɛmaaw jimin sira fɛ tuma min na ni wulikajɔ kɛra Bamanjuw fɛ ka coptiw ka église sɛgɛrɛ Misira jamana kɔnɔ ni ka maaw bɔnɛ u ni na u y'a jira k'a fɔ ko in ma bɛn u ma Benoît XVI ye fɛn min fɔ a don Benoît XVI ko a bɛ wele bila ka ɲɛsin Misira jamana maaw ma u ka lajɛ u ka kisi cogo ɲini chrétien ninnu na ka kɛ i n'a fɔ silamɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de jɛma ka de ye attentat ye o de ma bɛn Al Azhar misiriba ma ni u kun ye u ni ɲɔgɔn cɛ fari fa nka Papa François nane a n'a kɛ ɲankuma u sen bɛ ka nɔgɔya sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan Al Azhar ɲɛmaaba yɛrɛ ale ye taama dɔ kɛ san 2016 mai kalo la ka ɲɛsin Italie jamana ma ni o ye chrétien yɛrɛ a ɲɛmayasoba ye bɔɲɛla a y'a ɲini fana Papa François fɛ a kana bɔɲɛla Misira jamana kɔnɔ nka kalo in daminɛ na État islamique Bamaji jɛkulu ka wulikajɔ kɛra sababu ye kama 45 de bɔnɛ ani na coptiw ka église la aya min ye décembre kalo fɛnɛ ye u ye wulikajɔ dɔ fɛnɛ kɛ o chrétien misiri ninnu fɛnɛ na ni ka maa 20 ani maa 9 ɲɔgɔn na ka o fɛnɛ bɔnɛ ani na kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Saint Pierre ani Saint Paul du Caire wa Papa François yɛrɛ a bɛna taa o yɔrɔ ninnu na ni ka taa a y'a bonyamasegi ani a y'a seliw kɛ o yɔrɔw la chrétien diinɛ min ni o bɛ Misira jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko copti maa 200 ani 70 ani 2 don ani olu bɛna lajɛ ka min ye mɛsi fɛnɛ ye ka o boloda. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Cameroun jamana kɔnɔ maa 27 minnu bɛ yen nɔ ni olu ye anglais fɔmayɔrɔ mara maa ɲɛmaaw ye minnu gɛn kun bɛ ka wulikajɔw ni sɛnɛw caya Cameroun jamana kɔnɔ k'a jira k'a fɔ bi bi in na olu bɛ ka tɔɲɔ ka sabu kɛ Cameroun maa ɲɛmaaw bɛ ka faransikan de wajibiya anglais fɔmayɔrɔ la baaraw taabolow bɛɛ kɛ mɛ faransikan ye a baara ta n'i ye jamanaw taacogow lajɛ i b'a ye k'a fɔ baaraw kɛcogow tɛ kelen ye kiiri bina k'u kan ani
kalango bina kuka olu ka wuli ka jɔ senfɛ u minɛna u ka kiri kun kan ka sigi sen kan ka jirala ka bɔ kiri bi bila ka taa mɛn kalo tile 24 natala ko kura kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ maa 70 ani maa 4 ɲɔgɔn na kiri bɛ olu de kun ka dɔw yɛrɛ fana ta labɛn bɛ senna hali n'o y'a sɔrɔla bi kɔni mankan kɔni fari fara barisabu ka da ka poli biya n'a ka fanga y'a lajɛ ni ka kunnafoni sɔrɔ sira kura internet min tigɛlen kun don anglais fɔ ma yɔrɔ marabolo 2 ninnu kɔnɔ k'a lajɛ ka internet lasegi ko barisabu ka da ka ko u bira ka kɛ basigi karamɔgɔ ye. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Kazaya diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ale kɛmɛ ka wuli ka jɔ dabɔ walasa dingɛbaw minnu bɛ yen ni a dingɛw tigɛbaw ma dɔn ka maa caman su don a kɔnɔ Fosse Commune aya o ɲɛɲinini bɛ sen na wa adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu minnu fɛnɛ bɛ yen olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ bi olu kɔni bɛ a ɲini de diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la walasa nin kɔnɔ ye min filɛ nin ye ni o ye Kazai ye Kazai yɛrɛ mara 5 don Kazai Central bɛ yen Kazai Oriental bɛ yen ani Lomami aya falibaw minnu kɛra yen nɔ jɛnw de kɛra fali kɛbaw ye mamurulen jɛkulu kɔrɔnbaw min bɛ yen ni u kama ko Kamina Sapu olu de nɔ don wa walikɛlɛ Joseph Kabila jamana ɲɛma ka kɛlɛcɛw de nɔ don wa o ko bɛ se ka ɲɛdɔn adamadenya hakɛlapasa jɛkulu ninnu ko ni a tora olu ni jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga ma ko u tɛna se ka se yɔrɔ caman na barisabu ka d'a kan lakanabaliya bɛ wo in kɔnɔ o kumana u b'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ a ka basigili jɛkulu min bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni o ye MONUSCO ye banfulamatigi olu ka se ka kɛ dɛmɛ donba ye u ma min bɛ se ka to u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ walasa a ka se ka dɔn jɛnw de kɛra fali kɛba ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ a ka maa fila bɛ yen minnu ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye adamadenya hakɛ jateminɛni bina k'u kan olu fɛnɛ tora nin kelen de la o de kosɔn maa t'a fɛ k'i pɛtɛ a yɔrɔ la bilen k'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka lakana jɛkulu t'i nɔfɛ. Kenya jamana kɔnɔ danaya dara Raila Odinga de kan fanga sinamatɔ ɲɛma don kuma bɛɛ a b'i kanbɔ ka fanga ɲini nka a ti ja a la fanga sinamatɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ Kenya olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u ka cɛbɔ bɛ kɛ Raila Odinga de ye uti kalo nata jamana kuntigisigi kalata min bɛ kɛ haya ko bɛɛ lajɛlen b'i ka danaya da ale de kan u b'a jira k'a fɔ ani jamana ɲɛma min bɛna kari ɲɔgɔn na o ye min bɛ fanga na ye bi Uhuru Kenyatta aya ale min bɛ ka fanga mara bi kuma min na ni danaya kɔni dara Raila Odinga kan a y'a jira k'a fɔ a bilara mina min kɔnɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka o mina fa maa in yɛrɛ y'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini san 1997 2007 ani 2013 a ma sɔrɔ a si la o kumana a kɔni bila ma a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni fanga sinamatɔw bɛɛ lajɛlen kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ ale bɛ kɛ u ka cɛbɔ kɔni ye ko ni Ala sɔnna ma aya ko a ka ca la ko u bi jamana ɲɛmaya sɔrɔ. Teodoro Obiang Nguema Mbazo ko Guinée Équatoriale jamana ɲɛma don a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Uganda jamana ma an bɛ farafina kɔrɔyanfanw fɛ taama in senfɛ Teodoro Obiang Nguema ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ a ma sen bɛ farafinde k'i ɲɛ yɛlɛ a ko bibi in na Kadafi min bira walikelen Kadafi min fara ko fɔ a ka dɔn de k'a fɔ Kadafi kun ye maa ye farafina kanu kun bɛ a dusukun na nka maa caman ma se k'a faamu farafina jamana ɲɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa ko Kadafi kundora o kumana ko fɔ a ka dɔn de k'a fɔ bi k'o bɛ ka taa cogo minnu na diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ ka kɛ farafina ka ɲɛkumu de kan ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka sɔn o mɔden a ko kumana ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ min ye ɲɛyɛlɛ ye o sirin dɛ k'a fɔ ko fɔ i ka kɛ nazara ye ni u kama ko civilisation farafinde yɛrɛ ko dɔ ni faamuya dɔ bɛ a la min ma na se ka don bala bɛɛ o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye farafina ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana yɛrɛ dugu jukɔrɔ nafolow aya olu kɔni ka ca min ye nafasɔrɔ siraw ye aya olu caman bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ nka anw kɔni bɛ ka an yɛrɛ kɛ maaw ye minnu kɛ bɛ dɛnkɛrɛfɛ maaw ye ko kumana k'o sera dabila ye maa min y'a bisimila jamana ɲɛma Yoweri Museveni Uganda jamana ɲɛma fɛnɛ ye a jira k'a fɔ o hakilina kelen in de don a kuma sen bɛ sa min ye farafina tɔnba Union Africaine a k'a lajɛ ka dɔnzɛnkura ta ka ɲɛsin diɲɛ a ma ɲɛma tɔw ma min bɛ se ka to an yɛrɛw bɛ se ka ye maaw cɛla n'o tɛ ko an mɛn bɛ kɔfɛ ten nin kɛra Teodoro Obiang Nguema Mbazo ko Guinée Équatoriale jamana ɲɛma ka dantigɛliw ye minnu kɛra Uganda jamana kɔnɔ. Yani bamananga kunnafoni ka kunjɛ nin ye bataki damadɔw ye minnu kɔnɔ kuma bɛna lase aw ma Jelibugu komite Ansaru ko u bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u ka laadala ɲɔgɔnkunbɛn min bɛ boloda san o san
wale ɲuman dɔn kɛnɛ ka ɲɛsin dali masa mɔ ka sabu kɛ sirifuw dili ye diɲɛ mɔ ni u ye a kɛnɛ tɔgɔ da ko sirifuw ka kɛnɛ o min kan ka kɛ ka bɛn ni sibirido avril kalo tile 29 ye Jelebugu Ndolati kɛnɛ kɛrɛfɛ a bɛ bɔ a duwakɔrɔ ka bila o dugujɛ kari avril kalo tile 30 la a kɛ kuma na a n'a kɛ yɔrɔ kelen fɛnɛ na kumana ko u bi hakɛto ɲiningɛ bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ɲɔngumɛ min ni a kan ka kɛ sibiri avril kalo tile 29 a bɛ bila dugujɛ kari dimanche avril kalo tile 30 la a kɛ waati kelen la a n'a kɛ yɔrɔ kelen la faamuyali ko ɲuman ko bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ bataki kɔnɔ kumana o tɛmɛnen kɔfɛ Busɛnkaw ka tɔn min bɛ Bamakɔ kɔnɔ ya u kama ko association des ressortissants de Busɛn a Bamako ko u bi a da u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ɲɔngum bɛɛ b'a bolo dan bɛ u bolo ka bɛn ni dimanche avril kalo tile 30 ye a bi kɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bozola lɔkɔliso école fondamentale ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ ta 10 heures o kumana ko wele bila mɛ Busɛnkaden bɛɛ lajɛlen ma maa si kana to kɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka sabu kɛ ɲɔngumɛ yɛrɛ ni a nafa ye tɛgɛnɔbila kɛra bataki la ka bɛn ni avril kalo tile 27 ye a ɲɛma fɛ faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ kunnafoni na o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲumanwale kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ k'a ɲamada ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seere Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.